bɛna bɔ ka fayidaba dɔ di, fayida min n'a bɛ jɔnw nafa. I kɛra cɛ, i kɛra muso ye, denmisɛnnin ni maakɔrɔba, yɔrɔ ka jan, yɔrɔ ka surun. Ɔ fayida min n'a tun bɛ fɛnba dama dama kan, fɔlɔ fɔlɔ, o ye ka kisi sɔrɔ. A filanan, i ka kow datugulen don, ka kow dayɛlɛ. A sabanan, siri b'i la, k'i ka siri tiɲɛ. A naaninan, ka i garisɛgɛ ka tila ka a kɛ i yɛrɛ sago ye, ka garisɛgɛ sɔrɔ f'i yɛrɛ b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin. O de i b'i jija ka sɛbɛnnikɛla ɲɛnama ɲini. Ɔ falaki ni birabi nasi don, mɛ nin yɔrɔ la sɛbɛn cogo fila b'a la, an b'a bɛɛ fɔ ni min nɔgɔyara i ma. A fɔlɔ fɔlɔ, ka kul a'uzu birabbil falaki k'a suran bɛɛ sɛbɛn siɲɛ 70. N'o cayar'i ma, a sɛbɛn siɲɛ 7, mɛ ne don, n b'a fɔ i k'a kɛ 70 ye. Ka kul a'uzu birabbin nasi sɛbɛn siɲɛ 70, n'o fana cayar'i ma, i b'a kɛ 7. I mana falaki kɛ hakɛ min ye dɔrɔn, i bɛ birabi nasi k'o ye. N'i tilala, kuranɛ aya dɔ bɛ yen, a bɛ fɔ ko wallahu ya'asimuka minan nasi, wallahu ya'asimuka minan nasi. I b'o kɔni sɛbɛn 99 asmaul husna jate la. O kɔfɛ, i bɛna a sɛbɛn tuguni bisimilahi lazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alimu. I b'o fana sɛbɛn siɲɛ 99. I bɛ nasiba ninnu fara ɲɔgɔn kan, i bɛ sɔrɔ ka jalasun ɲini. N'i ye jalasun sɔrɔ, i b'a bɛ kɔrɔn ni tilebin bɔ a fara fo jalasun 9. N'i m'a sɔrɔ, i bɛ jalafara san maa 9 bolo, hali n'a kɛra sugu kelen ye. I bɛna jalafara nin ko k'a jɛ, i b'a k'i ka siyo kɔnɔ, i bɛ ji kɛ jalafara in kan, i bɛ sɔrɔ ka nin nasi in yɛlɛma a kan. N'i ye nasi in yɛlɛma a kan, i b'a datugu, a tɛ dayɛlɛ tile 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ni tile 7 n'a dafara, i bɛna nasi in bɛɛ suuru ka bɔ jalafara kɔrɔ k'a kɛ minɛn sanuman kɔnɔ, ka yɔrɔ sanuman filɛ min tɛ ɲɛgɛn ye, ka koko 7 sɔrɔ a la sigiyɔrɔ kelen. I k'i sigi ka Ala filɛ, i ka kisi, garisɛgɛ ko, siritigɛ, i ka dayɛlɛli, i bɛna min ye o kɔfɛ, o ye Ala nɔ ye. Ɔ yan'an ka bɔ video kɔnɔ, toujours mɔgɔ mana video tɛmɛnenw lajɛ, i bɛna an ka safinɛ fa de sɔrɔ a kan ani wusula, u bɛ nafa minnu kɛ, i bɛna a bɛɛ sɔrɔ video tɛmɛnenw na. Wa ni siroji fa de b'a la ka nafa min fana kɛ, n'a b'a la ka adamadenw kɛnɛya bana sugu bɛɛ, bana min si dɔnna, min ma si dɔn. Ɔ n'i ye video fana lajɛ, siroji fa di, safinɛ fa di, wusulan fa di, i bɛna a bɛɛ kibaruya sɔrɔ an ka video tɛmɛnenw kɔnɔ. Komi a fɔ kun de ye video in laban walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ a la kosɛbɛ, ka se ka a nafa bɔ. An b'a fɔ asalamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu.